filɛbaw Mali kɔnɔna na fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn bɛ sigi ka Jabaranin So mandi kɔrɔ Sherifila TV ka se ka an ka jɛmukan mandi sɔgɔma dono ɲɛmada an b'a aw fo ka aw barikada k'a fɔ k'aw bisimila ni ye o sɔgɔma dono de ye dabɔtɔ ye k'a fɔ laada u kɔni tɛ tigɛ aw la hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ retard fitinin na ko hakɛto ɲini kɛ aw fɛ o siratigɛ kɔnɔna na sɔgɔma dono a sigilen n'o sigicogo de la i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogoya min na don o don a bɛ bɔ ka yira aw la cogoya minnu na ka sanga ni waati n'a lahalayaw ye bi an da tɛna se ka se kunnafoni bala ma o de sababuya y'a to bi ani Safiyatu Sidibe madame Marco an n'ale de bɛna jɛ ka jɛmukan ɲɛnɛmaya ni ale ka rubrique ye ko musoya tɛ mɔnɛ ye nka san'an ka se a ka rubrique ma an bɛ kuma di Safiyatu ma a ka folikan lase kanubagaw ma Safiyatu i ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i la. Baasi tɛ yen. Marco ka kɛnɛ. Baasi t'a la. Denmisɛnninw. Baasi tɛ mɔgɔ si la. O diyara n ye. Bɛla Kuyate an b'i fo. O diyara n ye. Ka foli se an lajɛbaga kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan farafinna ani farajɛla. K'u bisimila an ka sɔgɔmada fɛ jɛmukan in kan n'o ye sɔgɔma dono ye. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ka rubrique hali n'a ma se fɔlɔ. K'u ɲɛmada musoya tɛ mɔnɛ ye sɔɔni an bɛna. N'Ala sɔnna ma. Safiyatu an b'i fo k'i barikada k'a fɔ kanubagaw ye ko sɛnɛfɔ kɛ ka sanga ni daruyaw ye a ma kɛnɛ sɔrɔ sɔgɔmada in na n'o ye Samayira Sanogo ye nka an b'a fo ni yɔrɔnin na k'a fɔ n'Ala ye tɛnɛ nata yira an na olu ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen kan an ka san'an ka taa ɲɛfɛ an dɛmɛbaa jɛkulu jɛmukan in kɔnɔna na ko minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o de ye Nouveau Soleil mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka produit zaraw de b'an bolo yan k'a daminɛ thé zara la ka taa se corned beef mayonnaise Lipton lɔgɔti o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛw an bɛ taa munumunu thé zara mɔgɔw ka sugu kɔnɔ dɔɔni Safiyatu ka sɔrɔ ka segin ka na. N'Ala ka jɛ. E ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa? Mon père Mali bɛɛ bɛ nin nin nɛnɛ b'a la nin ye infusé ye ka ji kalaya k'a kɛ thé kan o nɛnɛ. Tiɲɛ la mon père nin ka nin tɛ jumɛn? Ani n b'o kun dɔ d'i ma thé zara. Mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ. Nin y'a kumaba ye. E ye nin dɔn wa? I ye nin dɔn wa? A bi yan. A mangani. Sisan kɔni i ye cogo jan. Thé zara thé ka thé de ye a bɛ san 30 bɔ ni thé wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o nin den ye tiɲɛ ye thé ka thé sonsan bɔlen bɛ fali fɛ nka a den tɛ. Jama jɛra ka duwa kɛ thé zara ye ma kelen ka danga mɛna buduji ye Allah farafidenu jɛra ka duwa kɛ thé zara ye ma kelen ka danga mɛna buduji ye Allah ayiwa ni kun ye thé zara ale kun fɔlɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ o tɛ se ka foro Safiyatu Sidibe ka sanga ni waati laharayaw ye barikada kan tile fɛ kɔni foroni an na jɛ o kɔ sa. N bɛna fɔ. Wala n'o to Kulibali lajɛ. Don tɔ la i b'a fɔ k'an ka taa fɔlɔ fori ka na. Yɔrɔ bi ko k'an ka taa Nouveau Soleil ka sugu kɔnɔ. Kosɛbɛ a bɛ faamu. Yɔrɔ nka n'a to Kulibalilakaw bolo sa a dɔw la olu ma sɔn ka dɔɔni foro kɛrɛfɛ yɔrɔ ayiwa ni an bɔra thé zara mɔgɔw la an ka clip du jour fɔlɔ bɛ yan nɔ. N'o ye Zigiri Worokiya ye ale kelen do ka nɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen da sunkalo la an b'o dɔɔni fana ɲɛmada ka sɔrɔ ka na musoya tɛ mɔnɛ ye rubrique ale kɔnɔna na. Sileme
ayiwa nin tun ye zigiri woroki a ye ko sunkalo madame Marco Safiatou sunkalo ale kɔni ye kalo ye min ye kalo la hɔrɔmalen a nafaw ka bon jango furumusow bolo baraji ɲini kaloba don an bɛ dugawu kɛ sa barajiw ala ka n'an fɔ o kɔ yarabi san caman sunkalo ala k'o yira an na kɛnɛya kɔnɔna na o b'a to sa an bɛ don rubrique musoya tɛ mɔnɛ ye ale kɔnɔna na an y'o fɔ n ko dɔgɔkun o dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa n'ala ma basi kɛ madame Marco Safiatou Sidibe ale bɛ wuli ka don dugu kɔnɔna na ka taa se fo Bamakɔ kɔfɛlaw ma ka se ka taa muso cɛsirilenw ɲini ka na olu yira an na min b'a to an k'olu kɛ misali ɲuman ta yɔrɔ ye o sanga kɔnɔna na madame Marco Safiatou musoba jumɛn b'i bolo sɔgɔmada in na Clara Kuyate musoya tɛ mɔnɛ kɛnɛ kɔnɔ musoba min bolo bi n'o y'an ka muso cɛsirilen ale ye Dumanzana maire délégué ayiwa a cɛsirilen don kosɛbɛ Dumanzana sifinnakaw ani musow ka hakɛ lafasayali la kosɛbɛ a jal'o cɛ a ye muso jɛkulu caman guider a ye jardin d'enfants b'a bolo a ye ko caman kɛ min bɛ ta musolakaw ka faveur la wala i bɛ hakɛ to bi mura dɔɔni bɛ filamuso la yarɔ ayiwa kosɛbɛ an bɛ hakɛto ɲini kɛ an lajɛbagaw fɛ kosɛbɛ fiɲɛ ka bon a ka bon moteur de don yanni kalabankura ka ca mura bɛ filamuso minɛ kosɛbɛ la k'a fɔ ko an ka bi muso cɛsirilen madame Kulibali Kulutumi Traoré Dumanzana maire délégué de don nin dɔgɔkun in kɔnɔ an sera ka min sɔrɔ a kan Lala Kuyate an b'a fɔ an lajɛbagaw ye an ka t'o lajɛ n'Ala sɔnna Safiatou aw bisimila an ka bi musoya tɛ mɔnɛ ye kɛnɛ kɔnɔ muso cɛsirilen min b'an bolo bi ale tɔgɔ madame Kulibali Kulutumi Traoré Dumanzana maire délégué don a cɛsirilen don kosɛbɛ Dumanzana sifinnakaw ani musolakaw ka hakɛ lafasali la an sera madame Kulibali Kulutumi Traoré ma a ye kalan mun kɛ ani a ye jɔyɔrɔ mun fa fo ka taa se bi ma mairie kɔnɔ a y'a da don olu la ko fɔ an ɲɛna n sera ka kalan kɛ ka se fo université ma master de bɛ n bolo anglais la et puis n sera ka kalan ani furu kɛ ni ɲɔgɔn ye parce que ne nana université la an yɛrɛ de première promotion ye université la n nana 96 n nana et j'ai couplé les deux ne ka début kɛra samedi lundi ne taara examen kɛ n passera pas baara ninnu daminɛ i yɛrɛ b'a dɔn cogo min na a ma nɔgɔ dɔɔni n ye kalan kɛ n tilalen kalan n tora so dɛ n tora so n bɛ taa sugu la n bɛ segin j'ai vu que n tɛ n ka objectif ye san 5 kɔfɛ de n wulila n ko sisan kɔni ne bɛ fɛ ka baara kɛ ka dɔɔni ɲini ka di mansa ninnu. Il y avait un jardin d'enfants à côté de chez moi. Ne yɛrɛ ka cɛmanin den min bɛ yen nɔ o jardin o ko motivation ba tɛ yen k'ale bɛ jardin datugu ne ko non ne taara a nɔfɛ kuma kun t'an cɛ yɛrɛ mais j'ai été chez elle pour la dire que a kana jardin datugu quoi n ko ne bi yan n ko ne ye kalan kɛ diplôme bɛ n bolo ko mɛ n tɛ baara la n bɛ fɛ ka na a ka jardin na pour que ka baara kɛ ni o ye quoi ko problème t'a la ko mais ale kun y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna déjà k'ale ye jardin datugu k'a bɛna jardin datugu quoi ko mais ni ne ye nin fɔ k'a bɛ ne ɲɛna filɛ quoi ko ne ka mɔgɔ ɲini ne fana wulila n bɛ taa sugu la n bɛ taa yɔrɔw la pour que ka baara kɛ ka jardin mɔgɔw lamɛn quoi et puis mɔgɔ caman b'a de nana mɔgɔw nanen a ko ne ma ko ko madame Kulibali e ko e bɛ fɛ ka jardin baara kɛ baara dun ka di ne ɲɛ b'a la courage b'e la e bɛ taa n ka ONG la o ye ka musow dɛmɛ ani denmisɛnninw dɛmɛ gɛlɛya min b'an kan ka se k'u bɔ o la transition kɔnɔna na fana avec Bintou Fino Samake madame le ministre o kɛlen ministre ye promotion de la femme la comme elle me voyait dans l'œuvre ale ye ne wele ka taa kɛrɛfɛ comme charge de mission n taara charge de mission kɛ on a fait à peu près 2 ans ale bɔra yen nɔ bon i b'a dɔn ministre changé n'o kɛra chargé de mission fana bɛ changé denmisɛnninw ka ballontan ni ballontan bɛ yen u bɛ na je les accompagne tuma dɔw la n'u ka coupe bɛ yen n kɔni b'u nɔfɛ dɔrɔn jusqu'à ce que sisan olu yɛrɛ kɔrɔbayara o
jeunesse fana ko vraiment ne de ka marraine partout nous ye baara caman kɛ entre temps élection fɛngɛ fana na u nana u sera ma parti dɔ sera ma pour que ne se ka du ka fɛngɛ lisi la parce que loi 052 nous imposé n donna mairie kɔnɔ o chapeau de mais a m'an bali n ka ONG baaraw kɛ quoi n donna mairie kɔnɔ fana maintenant alhamdulillah je me délégué mairie kono madame Kulibali baaraɲɔgɔnw y'a seereya k'a fɔ a ka baara b'a bolo sɛbɛ la. madame Kulibali donna mairie kɔnɔ a y'a sɔrɔ bɛn bi yan kelenya bi yan balimaya bi yan sinjiya bi yan ale donna a ye dɔ fara o kan cɛsiri min b'a la yan ne b'o dɔn a bɛ yatimɛw ta a bɛ fantanw ta a bɛ falatɔw ta a bɛ jigi caman ta kɛra ne ɲɛna problème fɛn fɛn bɛna dumansana yan n'a bɛ se k'i jɔyɔrɔ kɛ fɛn fɛn na n'o bɛ don ni hɛrɛ ye dumansana a bɛ se k'o kɛ hɛrɛ o hɛrɛ bɛ yen n'o kan ka sɔrɔ ka don jamana kɔnɔ n'a bɛ dɔ bɔ jamana gɛlɛya la a sen b'o la ne bɛ caman dɔn madame Kulibali kan. a nana dumansana mairie la sisan a ti tɛmɛ kalo damadɔ kan bon o na ni sisan cɛ problème tɛ yen bon mariage la i n'a fɔ a ɲininka mariage a ye mariage kɛ cogoya min na a ka mariage kɛ cogoya kɛ parce que sariya furu sariya an ka jamana ye sariya fɔ cogoya min na furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ko k'olu fɔ n'a a tilar'o bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ tila k'a ka ladilikanw b'a ka conseil di mariés ma furuɲɔgɔnma ninnu ma donc conseil min n'u bɛ se ka kɛ nafa ye o ma u ka foyer kɔnɔ a b'o caman di donc o yɛrɛ fɛn nafa ka bon kosɛbɛ. baara bɛɛ n'a gɛlɛya surtout muso kunda madame Kulibali da donna a ka gɛlɛyaw la olu dɔw ɲɛfɔ. ni i ko muso yɛrɛ i bɛ fɛ ka avancer a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ mais gɛlɛya ninnu i b'a ɲini k'i cɛsiri ka bɔ a kɔnɔ n y'a fɔ n ko n bɛ coordinatrice la un moment ko dɔ kɛra n na o ye misaliya ye n b'a partager avec les personnes surtout musow u k'a dɔn k'a fɔ musoya souvent gɛlɛya tɛ se ka i bali k'i ka baara kɛ quoi o gɛlɛya kɛra jumɛn ye on avait un réseau 13 pays musow de tun man ka na la coordination de lutte féministe u bɛna muso 13 pays de b'a organisation na Mali tun man ka séminaire de abrité bon ne tun bɛ n ka service mun na en tant que coordinatrice u ye ne bila ka ko organiser an ye réunion kɛ au niveau national soni dunan ninnu bɛ na o organisation kɔnɔna na jateminɛ nana ye k'a fɔ ko vraiment u b'a di ne ma ne de ka chapeauter ne sɔnna a ma an ye commission d'organisation sigi ka baara kɛ baara bɛna daminɛ tuma min na j'ai vu que o kɛra fɛngɛ ye quoi a fɔra ko musow dɔrɔn de don ko cɛ t'a la cɛw ne sɛgɛn dɛ u ye sɛgɛn cogo di i b'a dɔn an taara activité kɛ Kati sira in na centre de formation collectivité yɔrɔ la an taara formation kɛ yen dunan ninnu tun bɛ ka héberger yen fana quoi komi a fɔra ko muso ta de don cɛw ko ko bon an bɛna yira u la a tɛ se k'a défier de l'évi u ye mun kɛ ne na ne tun kan ka baara kɛ ni baarakɛminɛ fɛn fɛn y'a saboté d'abord imprimante ankiri kun bannen don n nana ni ankiri fɛngɛ mun ye o numéro kun tɛ an ka imprimante yɛrɛ ta quoi et puis c'était la veille photocopieuse fana o fana kun sabotelen don cogo dɔ la quoi tu vois je devais faire la copie ka fɛn bɛɛ organiser avant le lendemain jusqu'à 18h, j'étais là-bas sans pouvoir quoi. Maintenant, qu'est-ce que j'ai fait? Ni muso minnu fana tun bɛ ka baara kɛ olu ko comme i bɛ ɲɛfɛ i débrouille olu y'a kɛ tan k'a lajɛ j'ai dit bon ça peut aller ne kɔni sira ten fayiri da fɛ ne wulila n senna n jiginna ka na cour kɔnɔ quoi
Effectivement, le directeur, il est très très matinal. Il est venu le matin à 6h. Il est allé sur le Ganawa. Andana sur même nous la cour qu'on met à oh madame, ça va? Oh non, ça va pas. Non, ça va pas. Oh, ça va pas. Nous, il faut donner cacher là-bas. Oh, mais madame, qu'est-ce que ton problème, c'est quoi? Nous, les fleurs, c'est ça. 13 pays, nous sommes bien. L'activité, c'est à 9h. On est qu'à fouiller m'a imprimé, fouille. Mon imprimatique est à son, photocopie est à son. Moi, je suis là, sur à Mirimiri. À vous donner de l'année, oui. Madame vient dans mon bureau. Il y a un bureau. Il y avait photocopieuse, imprimante et j'avais mes documents sur clé. À vous, madame, fais comme si tu es dans ton bureau. Dieu merci. Ni la célibée madame Koulibaly Bolo Kanyeshi Mali Anidjie Moussouma. Oui. Alhamdulillah. Mais de nous mener une famille. Où qu'on va rester? Une famille à elle. Parce que il y a bamou boulot. Tu caché là, mais quand tu dédié par-ci par-là. Je me débrouille. Mais passion, alhamdulillah. Marie ka passion monta, mais passion monta ni me ka ngure ka baram ga de gauche à droite. Aya ton sera ka sinkolo la ka demsene nuna kala sabati kosobe. Le mo fo ko musoya te gansa ni. Muso ni kera muso ni se ka dilali ke sokono. Iba ke quartier kono, iba ke dugu kono, ibi jamana, ibi se ka jo ni ka chesiri. Muso te gansa ni muso te money. Muso te money de. Muso de se ka du jo, ha jamana jo. Jamana flabe, ha jamana chama ere me. Muso te money. Ah, ça fait tout. On a été meninga. Vraiment, rubrique nyana. Comme je suis témoigné, je suis amadi liga témoigné, ça fait tout. Amba kumana. Awo. Kuma djananga. Nafabala. Kolorane. Ibara niye muso nyafe. Posture de la position de la. Aka ifene atemna gelea mu fe. Akida dola. Bodo ko don. Parce que ko afufuna loko ame gelea mkono bi. Mais c'est la boire kono kwa. Imagine muso ga misali la gelea. Wallahi misali mambadu. Imagine. Na ko ibola shi découragera atene na boy bisoro mais na ni fa ça que ta sur muso abe ni fo amba be ni fo ba sur muso la sigile me ba be kele abalo ko mais ni sa ya bulu ara fo ijo ni uli kan ke mais c'est mina sika nkimulo bo kosebe bon ni amba nganga bi muso chesile na o ya aula dawo ka fo ala je pori alisa ni manu me fika teme et monsieur a témoigné kene kan kakanga musu chesile walma be feka monsieur a témoigné sponsorisé kake akokole madum baray kosebe ne ke jusra la de 77 54 67 81 est-ce que c'est assez pour moi 77 biolon 54 bidru annani 67 et bioran wolonvla 81 biche ginikele mana c'est la de jora fabide ni kene ni Acha ala fe yawo ami ɲɔgɔn sɔrɔ ka masala baara kan ka kɛ cogo min na an m'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ɲɛna kosɛbɛ ayiwa Safiyatu Sidibe a bɛ tɛmɛ nin an b'i yɛrɛ fo sanga n'a waati an b'o de fɔ an ko Safiyatu Sidibe yɛrɛ ye muso cɛsirilen barika da kan nin baara in tɛ kɛ ni courage tɛ ka wuli ka taa muso cɛsirilenw muso dɔkɛlaw muso sɛbɛlakaw olu ɲini ka bɔ wo kɔnɔ ka n'u yira diɲɛ maa na yaasa u bɛ se ka kɛ misali ɲuman ye diɲɛ muso n'a ka bɛɛ bolo o fana tɛ taa ni cɛsiri tɛ an b'i yɛrɛ fo rubrique ɲana komi a y'a fɔ cogo min na ni maa minnu bɛ fɛ ka tɛmɛ rubrique in sanfɛ musoya tɛ mɔnɛ ye ni ye nin nɛgɛjuru sira kofɔlen kɔnkɔn i ni madame Marco Safiyatu Sidibe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baaraw k'a ka latɛmɛ cogo min na a bɛ olu ɲɛf'i ɲɛna o la sa a ka se ka Safiyatu Sidibe bilasira bi jɛmukan kɔnɔna na an bɛ don an ka sugu kɔnɔna na an b'a fɔ ko nin sunkalo kalo barikama in na sugu fana a nafa ka bon barika da ka Safiyatu sunkalo n'ale fɔra dɔrɔn sugu bɛ fɔ ou bien sugu fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw bolo i tɛ bɔ sugu kɔnɔ yɛrɛ i tɛ bɔ a kɔnɔ aya o de sababuya fana an fana bɛ wuli ka taa lajɛ sugu nɔgɔya n'a gɛlɛya ka se k'o da jamana kɔnɔdenw tulo kan yaasa jamana ɲɛmaaw bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la nka a bɛ komi ɲina sugu ka nɔgɔn dɔɔni ka tɛmɛ salon kan y'a dɔn fɛn caman bɛ yen olu jiginna a bɛɛ tɛ dɛ awɔ bolo la kala awɔ dɔw jiginna i t'a sɔrɔ fɔlɔ jiginna yɔrɔ dɔ la awɔ a ka gɛlɛn parce que minɛnw tacogo tɛ kelen voilà an bɛna fɔ sa dɔ bɛna fɔ o y'aw fɛ yen awɔ
donc an b'a fɔ globalement a ka fisa dɔɔni ka tɛmɛ salon fana kan siratigɛ fɛ sa an bɛ taga an ka technicien fan fɛ Musa Tarawele GMT a ka se ka Safiyatu bilasira bi min b'an bolo sugu kɔnɔ o de ye ɲɔ fo ka taa se malo ani tulu ma an b'o ɲɛmada ka segin ka na. Bon, yan kɔni a bɛ sɔrɔ dɔw bɛ sɔrɔ nɔgɔya la dɔw tɛ sɔrɔ nɔgɔya la. Bon, ni y'a jateminɛ kɛ sunkalo ma surunya la san dɔw bɛ yen o y'a sɔrɔ a ka gɛlɛn ka tɛmɛ sisan ta kan. Ɲinan yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi parce que salon nin waati y'a sɔrɔ an bɛ ka saɲɔ feere 8,000. Mais ɲinan saɲɔ bɛ k'a feere 5,000. Ayiwa a fololen bɛ feere 6,000. Mais a 100 kilos 50 ye 2,000 ani 500 3,300. A fololen 3,000 ye a folobali ye 2,000 ni 500 ye o ye saɲɔ ye. Mais salon y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 4,000. O kɔrɔ ye ko ɲinan de ka nɔgɔn kosɛbɛ a ka nɔgɔn. Malo ka niveau la a b'o niveau cogo kelen na salon y'a sɔrɔ malo bɛ feere a taara si ni heure tun y'a sɔrɔ an bɛ k'a feere 12,000. Mais an bɛ don min na komi bi prix bɛɛ b'a la quoi. Mɔgɔ minnu bɛ yen ni u ka du yɛrɛ ye a tɛntɛnnen nin cogoya la o prix b'a d'a ma. Mais min ye malo yɛrɛ gurubali prix ye dugu kɔnɔ Gambiyaka i b'a jateminɛ komi 9,000 8,000. Donc foli kɔni bɛ kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye surtout aw minnu bɛ yaala la ka prix ninnu ta pour que k'a lase mɔgɔw ma alhamdulilayi. Mais n'i ye prix selen nin yɔrɔ la ni ye k'a sigi cogo kelen na tan ni ye faamaw ka tagabolo ye dɛ u ka tagasira de y'a to ni a nɔgɔyara ka sababu kɛ fɛn min ni l'heure comme ça b'a sɔrɔ a bɛ bɔ ka taa fan bɛɛ fɛ mais an bɛ waati min na sisan ni ye prix sigilen yɔrɔ kɛlɛ donc faamaw de ye dan sigi olu n'a ɲɔgɔnnaw la pour que jamanadenw a ka se ka jamanadenw ka se ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna na mais alhamdulilayi an kɔni y'a nɔ ye a san 3 de filɛ nin san o san i b'a ye salon na sini o ka nɔgɔn salon ka nɔgɔn o ye bon ɲinan fana ka nɔgɔn n'o ye bon o kɔrɔ kɔni ye a kɛcogo kɔni na faamaw de i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o y'a to an filɛ nin prix nin na tan. u yɛrɛ b'a dɛmɛ 50 50 50 an b'a ta Bamakɔ kɔnɔ yan de nɔnɔ kɔni ale kɔni foyi fɔra kɔni kan ayi wa 14 fɛn wa 12 wa 14 kɛmɛ 400 280 o kɔni o birikɛnɛ foyi fɔra o masa a kɔsa yɛrɛ dɛ cɛ turu fana foyi fɔra fana kan wa 7 kɛmɛ 9 o kelen da bɛɛ bɔ Côte d'Ivoire dɔw fana bɔ Laginɛ ay le Côte d'Ivoire ta ale wa nani différence aw dɔw b'u ɲɔgɔn cɛ mais a bɛɛ kɔni jɛman de ayiwa ni kun ye an ka sugu kɔnɔna ye bi sɔgɔmadon jɛmukan kɔnɔna na anw yɛrɛ bɔra k'a ye cogoya min na k'a bɛ se ka fɔ min bɛ tali kɛ ɲɔ fo ka taa se malo ma komi olu ye fɛn ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ et puis sunkalo la olu bɛ consommer kosɛbɛ ka tɛmɛ dumuni caman kan bon nin waati in na ko olu sɔngɔ ka nɔgɔn dɔɔni ka tɛmɛ salon kan o ye kunnafoni duman ye o ye tabarikala ye o b'a to dutigiw u na se ka u kurutu ka se ka ɲɔbɔrɔw ni malobɔrɔw ɲini ka don n'o ye du kɔnɔnaw la nɔgɔya kɔnɔna la min b'a to sunkalo a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani lafiya kɔnɔna na fo ka taa se tulu ma aw bɔla ka a bɛɛ lajɛlen kibaruyaw dɔn sisan an ka jɛmukan kɔnɔna na o b'a to an bɛ taa ni jɛmukan in ɲɛfɛ ni an bɔra an ka sugu kɔnɔna na an y'o de fɔ n ko jɛmukan in kɔnɔna na
an da bɛ se kɛnɛya fana ma barika da kan ale ye fɛn ye min nafa tɛ se ka fɔ ka ban hadamaden ni fɛn fɛn b'i bolo ni kɛnɛya t'i bolo a dɔw la a bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye ja kɔni sunkalo kalo barikama in na kɛnɛya kunnafoni dɔɔni a nafa ka bon a b'an dɛmɛ an k'an ka dumunikɛtaw woloma an k'an ka comportement minnu kɛ ni sun tigɛra an ka se k'olu dɔn yaasa kɛnɛya n'an b'o min ɲinina don o don ala bɛ se ka o sabati an farikolo la cogoya min na nin yɔrɔnin na an b'an ka docteur maison fo ni o ye docteur Kuje Tata Ture a fana ka wulikajɔ ka bon ka se ka na kɛnɛya kunnafoni di silamɛw ma u bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogoya min na o siratigɛ fɛ an bɛ segin ka taa an ka technicien fan fɛ min ye Musa Tarawele GMT ye an ka bi kɛnɛya jamukan kɔnɔna na n bɛna kuma min kan o de ye ko crise cardiaque an b'a mɛn nka fɛn sugu min don a dɔw la an caman t'a dɔn dɔgɔtɔrɔ da bɛna se o de ma bi an ka jɛ k'o ɲɛmada. Fuka awal mundo omni trafalin shirifla jawaran sula sanga anu wagati au bisila gukula doktor ku jumkan kana kanaka jumkan misiku ka au kuna fam anika au wa famya wale ni anu matarafa akachala ame shundu kanye kasoro amakeno kolalaye angakenya uma kasangani sungulu ila hormakali abi usraka bi doktor ku jumkan mitadike jolisira fila bɛ yen nɔ olu fɛnɛ bɛ joli di dusukun yɛrɛ ma n'an b'olu wele artère coronaire crise cardiaque ye min ye n'o jolisira ninnu gɛrɛntɛra walima n'a bɛɛ datuguna o waati o de bɛ na ni crise cardiaque ye a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ bɔ ka bin o yɔrɔnin bɛɛ u tɛ wuli tugun dɔw ta bɛ se ka kɛ dimi dɔrɔn ye u bɛ min jateminɛ u dusukun na adamadenya yɛrɛ kɛcogo ɲuman sira kan ala ka dan cogoya la mɔgɔ ni si ye san 20 tɛmɛ jolisira fan o fan bɛ yen nɔ dusukun jolisira sen jolisira kan jelisiraw gɛrɛsi bɛ déposer u kɔnɔ dɔɔni jabɛti bana bɛ minnu na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka o gɛrɛsi déposer teliya tension na bana fɛnɛ b'o togo la sigarɛti mini o bɛ kɛ sababu ye ka o gɛrɛsi déposer teliya jelisiraw kɔnɔ o de sababuya la a bɛ kɛ sababu ye ni ka jolisira gɛrɛntɛ ka da kan kɛ min bɛ sigi jolisiraw la a b'o sigili caya ni ka laban ka na ni jolisira gɛrɛntɛli ye ka da caya kojugu kan a b'a gɛrɛntɛ dɔɔni o togo la fo ka taa se jolisira datuguni ma ni wo nana datugu ka ban dusukun yɛrɛ tɛna joli sɔrɔ k'a yɛrɛ balo tuguni san'a bɛ datugu pewu i bɛ se k'a jateminɛ i yɛrɛ la k'a fɔ k'i disi bɛ k'i dimi nka n'a datuguna ka bɛn ni don min ye a ka ca la dusukun bɛ se ka bali ka jɔ sigarɛti mini kɔlɔlɔ ye de kɛn min bɛ déposer jolisiraw la k'o kɛnkuru ninnu bonya dɔɔni fo ka taa se jolisira datuguni ma o kɛn yɔrɔ dɔ fɛnɛ bɛ se ka kari ka bɔ kɛn tɔw cɛla ni ka taa jolisira fɛ jolisira min bɛ tɛmɛ o yɔrɔ fɛ a bɛ se k'o bloquer o bɛ se ka tali kɛ farikolo jolisira fan bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ dusukun jolisiraw kunkolo jolisiraw sen fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma ni dusukun don a bɛ f'o ma ko crise cardiaque ni kunkolo ta don a bɛ f'o ma AVC sigarɛti bɛ nin kɛ kɛcogo min na i k'a dɔn k'a fɔ tension jabɛti o bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin waleya in na crise cardiaque bɛ se ka mɔgɔ minnu minɛ a ka ca la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw de don jabɛti bɛ minnu na tension bɛ minnu na sigarɛti minnaw mɔgɔw don minnu farikolo ka kunba a caman na fɛnɛ i bɛ taa sɔrɔ u tɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ gɛrɛsi ka ca u farikolo la kosɛbɛ dɔw fɛnɛ bɛ se k'a sɔrɔ parce que u somɔgɔ dɔ de la k'a sɔrɔ nin kelen-kelenna fɛn filɛ nin o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukundimi bila mɔgɔ la ni ka labanna ka na ni crise cardiaque bana fila mana ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen min na n'o ye tension ani jabɛti ye i k'a dɔn k'a fɔ o tigi ka teli kosɛbɛ ni ka crise cardiaque sɔrɔ n'i y'a sanga mɔgɔ tɔw ma Mali jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ minnu ni sigarɛti kɛra sababu ye ni ka crise cardiaque bila u caman na n'u si ma taa yɔrɔ si san 29 san 31 ka sababu kɛ sigarɛti min ko juguya ye dimi mana mɔgɔ minɛ a man kan i ka sigi so i ka wuli o yɔrɔnin bɛɛ ka kɛnɛyaso dɔ magɛn dusukun taama siraw olu bɛna jateminɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw fɛ ka aw ladɔnniya k'a fɔ dimi mana i disi yanfan minɛ i man k'o bɛɛ siri furudimi na walasa i bɛ se ka kisi ka tanga ka bɔ crise cardiaque ma sabula ale kɔlɔlɔw ka jugu wa a ka teli kuma dɔw la.
cɛsiri la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi kunnafoniyaw kan aw ni ce aw ka ɲɛmɔgɔ la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan kɔfɛ aw bɛ se ka an wele nɛgɛjuru sira fɛ ni o de ye tali kɛ 72 44 56 18 a k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ ni babu sen wɛrɛ. Ayiwa nin tun ye dɔgɔtɔrɔ ko ye sɔgɔmadon jamukan ale kɔnɔna na an y'o de fɔ an tɛ segin an tɛ ɲina kɛnɛya ale nafa tɛ se ka fɔ ka ban hakili la dɔgɔtɔrɔ da sera waleya minnu ma sisan nɔ ani a da sera kibaruya minnu ma crise cardiaque ale kun kan aw ni ne an b'a jigiya k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen faamuya sɔrɔ ninnu na a ye fɛn minnu fɔ ko k'olu to yen an ka olu matarafa fɛn minnu fɔra ko k'olu kɛ an k'olu fana matarafa yaasa an ka se ka an ka kɛnɛya kɛ an ka ɲɛnɛmaya kɛ kɛnɛya u kɔnɔna na i n'a fɔ a laɲininen don cogoya min na o siratigɛ fɛ sa ka se ka bɔ dɔgɔtɔrɔ ko ale kɔnɔna na an bɛ taa an ka clip du jour filanan na ni o ye an ka zigiridala Mohamed Sila ale ka nɔbila b'an bolo yan ko Kayibara an b'o ɲɛmada ka sɔrɔ ka segin ka na jamukan datugu. Kairaba Mamadu Kairaba Alagira Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Kairaba Mamadu Kairaba Alagira Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Abulai de Mamadu Kairaba Baminata de Mamadu Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Kadija tuche Mamadu Kairaba Aisha tache Malamini Kairaba Dina Tigi Saiba Kairaba Fo Mamadu Kairaba ala yere ko Mamadu Kairaba danfe ko Mamadu Kairaba neko na be jamana mi kononana ngobi ke jamana Kairamai neko na be duguba mi kononana ngobi ke duguba Kairamai neko na bi kabila mi kononana ngobi ke kabila Kairamai neko na be sigida mi kononana ngobi ke sikida Kairamai neko na be duba mi kononana sila koko mi ke Kairamai sigidi na Mamadu Kairaba gele manado jamana mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke alakira Kairala Sayyidina Mamadu Kairaba gele manado duguba mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke nurula Kairala Sayyidina Mamadu Kairaba Maliya manado kabila mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke ya Rasulu Kairala Abu Kasimu olova Kaira manado sigida mi kononana nanye mo fama la wele mambo gele au kononana alaboke sila toko Kairala Sayyidina Mamadu Kaira gele manado duba mi kononana nanye mo fama la wele ola abambo gele au kononana alaboke Mamadu Kairala
Sidina Mamado Kaina Nitu ye zigiri Mohamed Sila ye Seydina Muhammad Fasa ala ka nafana la oroma kisi ni nema baka o de fana bina kɛ an ka bi jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen sɔgɔmadonu ale kuncɛli ye nka sani an k'an kɔ don kanubagaw la an bɛ waleɲuman dɔn foli ta ka ɲɛsin u kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn b'i sigi ka jabaraniso Mali kɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 10 mana tɛmɛ ka se ka sɔgɔmadonu jɛmukan ɲɛmada Sherifla tele jabarani sanfɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taga Fana Tijani Konate bɛ yen nɔ an b'a fo an kanubagaba don n'an bɔra yen an bɛ taa Masina Seyida Madame Jara Umu Koyita an b'a fana fo kosɛbɛ jɛmukan kanubagaba don k'Ala k'a sɔn sijani kɛnɛya la o kɔfɛ an bɛ taa Banamba place la Dramane Traoré Banamba place ɲɛma an b'a fana fo jɛmukan kɔnɔna na yan kosɛbɛ kosɛbɛ o kɔfɛ fana an bɛ taga fo Côte d'Ivoire kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buaké n'an sera yen an balimaw bɛ an sinjiw bɛ u b'an suit jɛmukan in kɔnɔna na don o don kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aïche Damba a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen bɛ Buaké an b'u fo jɛmukan in ka d'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka bɔ yen ka na Yayi Kuyate a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ o kɔnɔna na k'a fɔ ni ne kɛra an seko n'an damayira ye bi ka se k'o ta k'o yira u la sɔgɔmadonu jɛmukan sanfɛ n'Ala ma basi kan na n'a ye dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni o ye tɛnɛn wɛrɛ ye aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan ni waati kelen in na aw k'an bɛn Ala ka tile yɛrɛ caya. Ega ni dei abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bɛɛ bɛ ni nene bara ni bɛɛ ni nene ni infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin kɛra ne tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ta te zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni tɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin goroko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenma o a jɛma o nin den ye tiɲɛ ye tew ka te sonsan bɔlen bɛ fali fɛ a den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna ji ye ala farafidenu jɛra ka duwa kɛ te zara ye ma kelen ka danga mɛna mudun tiɲɛ ye ala te zara